Yala mugun perenta do b'aw bolo wa a y'a fili kɔnɔna na an bɛɛ ka dɔn. Yan ɲɛ sɔrɔdasiw ka degeli kɛ yɔrɔ de ye Kiev, Ukraine faba la, sibiliw fana bɛ degeliw kɛ kɛlɛ kɛcogo la. U cɛ la dege karamɔgɔ min tɔgɔ Dimitri Trosenko n'a si bɛ san 41 na bɛ kɛnɛ in kan n'a bɔra Crimée dugu la ka na sigi Kiev san 2007 la walasa ka baarakɛda dɔ sigi sen kan. Bi k'a bɛ baara kura wɛrɛ de labɛn n'o ye kɛlɛ kɛcogo ye. Ne b'a dɔn ko nin kɛlɛ in bɛ mɛn kosɛbɛ. O la a ka kan ne ka marafaw ta ka n ka jamana dɛmɛ. Ne bɛ bɔ Yalta Crimée mara la nka ne ma se yen ɲinaya san 10 ye wa ne b'a fɛ ka segin bɔ dugu la. Sɔrɔdasiw ka degeli bɛ kɛ Ukraine i n'a fɔ OTAN kɛlɛbolo bɛ degeliw kɛ cogo min na. Skolnik ye sɔrɔdasi kɔrɔ ye n'a si bɛ san 24 la dege karamɔgɔ don. An b'u dege kɛlɛ kɛcogo nɔgɔman de la walasa sɔrɔdasi kuraw ka dɔn fagaliw bɛ kɛ cogo min na sɔrɔdasiw fɛ kɛlɛ kɔnɔ ani fagaliw feerew ka kan ka kɛ cogo min. Skolnik jogina marisi kalo la san 2022 la Ukraine ni Irisi kɛlɛ in na n'a tun bɛ ka Mariupol ni Asieri Azovstal duguw dɛmɛ. A ye kalo 6 de kɛ kɛnɛyaso la nka hali bi a ka kɛnɛya ma sabati kosɛbɛ. A tɛ se ka taa kɛlɛyɔrɔ la nka a kɛra sɔrɔdasiw ka dege karamɔgɔ ye Ukraine. A ka degeli kelen o kelen sɔrɔdasiw ka daga la a nafolo hakɛ ye $300 ɲɔgɔn de ye. Sibiliw fana bɛ degeliw kɛ u tɛ wari sara. Ukraine sɔrɔdasiw ka foroba cakɛda la n'u bɛ wele le Centre de Résistance Nationale marabagaw yɛrɛ de bɛ jɔ ni o nafolo ye. O foroba cakɛdaw dɔ ye degeliw baaraw daminɛ octobre kalo la san 2023 la. Volodymyr Avdeyenko si bɛ san 38 la a bɛ fara sɔrɔdasi kɔrɔw kan Irisi ni Ukraine kɛlɛ in na. A y'a jira ko degeli sɔrɔdasiya la o ye fasoden ɲumanya de ye sisan Ukraine. Duguw b'an bolo kɛlɛyɔrɔw la o kama a ka kan an ka yɛrɛ dɛmɛ. Laɲini ye de bɛɛ ka dege kɛlɛ kɛcogo la hali civiliw. Мали вже військову більш таку цивільну, але військову підготовку. Wala mɔgɔw ba yirikaw de ye degeliw kɛ sɔrɔdasiya la dɔgɔkun 7 kɔnɔ. O kɔrɔ kɛmɛ sarada mɔgɔ 10 ko sera ka fara Ukraine kɛlɛbolo kan Avdeyenko ka kumafɔ la. Alisa Kirikulenko ye Ukraine laada dɔnkɛla dɔ ye a si bɛ san 32 la. Vilsiki tilala ka degeli la sɔrɔdasiya la a furukɛ bɛ kɛlɛyɔrɔ la kabini kɛlɛ in daminɛ waati la. Inženerna sprava to. An ye fɛn caman kalan yan an ye dugukolo ladegeliw kalan kɛ o senfɛ an ye dingɛba sɛnɛ ka marifaw ni mugunperentaw matarafa i n'a fɔ FPV ani Mavic. Sisan ka ɲagami juguw cɛ la an b'o feerew de ladege. Sɔrɔdasiw ka nin degeli kalanso in bɛ mara caman kɔnɔ Ukraine jamana na i n'a fɔ Transcarpathie, Kharkiv, Kherson ani Volyn maraw la.